Anga wali nyono wali beka lase omo malikono ane maliko kaku au bisimila doko kuna foni kene ka mekalo tile gale barakela utokola dongere ndo jenfa ndanani bela jele la odeko Somali jamana kono barakela ukala pasaje kulu mimwele ko Union Nationale des Travailleurs du Mali UNTM oye la dain latle ka beni mekalo tile gale ye akera yoro mina oye boulevard de l'indépendance ye anga ministeri minumbe no ni uludo nyashine do barakela ukala hala uma ni ministeri minumbe kenyera ibina ku ka ulu jera kanyonzoro yi Uni UNTM jiraka ko nyanama ya nyomve Cherifla TV jabarani tokola kafune bachilini Mohamed Sidibe. UNTM ni oye Mali barakela ukala pasaje kuluba do mimba mfea. Ka Kenya ni barakela utola donye. Uye onyanama ya li bara ulada lakli. Ina foko misaonsa l'Union Nationale des Travailleurs du Mali. Ni oye Mali barakela ukala pasaje kulu tomba doye. Don kerengere ne minsigira sinka barakela utola don kama. Wala saka hakili jiginke kanyeshin barakela uma. Aninka tasiblake uye no bebe mekalo klifoloma onyenamayara UNTM fe kenai anyenamayara ina fokomi korolenko barakela ukala pasa jekulu UNTM chakeda fenfe ye tondenye olu bela jeleunga jamakulu bora ninga defileke boulevard de l'indépendance guduromba sanfe temeteme limi sinfe ni tonde shima songa toko be barakela bela jelefo gela udo banga ambo do ateba tanki be barala gelati bana me fen chamambe abitla ne hakili Ani barakela udi ambe jamana chuga do amba do noya ba kono ko mi gela bisiga kono ni noya na wati mango do anga wajibi fenga dama ne gela fana na ngo do ka fo am senga ni wati ni mbla yani noya keke nga nyemo wo fana ka famu ya ni noya nana fe mi mi soro no ye nafa aketla barakela ben nyo begi ni rosola akaneke abi be mo dama do na ma uru de utabo ala to be sengena donc ambe hagli jingi ka o bela jele de la non de antita nyongo on barakela au gouvernement entreprise nyemogo ani gouvernement barakela gouvernement ere diriger au bela jele de kele en bela jele bi nyongo de tema achite tiene kala uru ba fa kenya on fana ba fa kenya parce que ni ya mai ba fo kadia abeno de nati itseka fo kadia donc aketanye fenge faraka ode kada pour ka ngiseka fo dongo do aido damo amo du ko kala ko no yayi same ke barakela bela jele ke san hera la kadamo Mali ministri minga chao benendo jamana foruba bara ko nyene bolima anga jamana kono ale sera ka kene ila soro aka koro foula tanunin kaun ani timinandia kaun ayota ko nyeshi barakela ka lapasa jekulu manyemauma kada uga chesiri baraka kokoro madoni ani deme nyonya wale nasira ofe ka nyeshi barakela bela jelema Mali jamana kono ninga soro ka labana ka barakela utogola don kerengereni no e premier mei ko sambe folike ka nyeshi barakela bela jelema Donc kerengere ya kata sipla ke barakela bella jerelima nye fantan nani be kono kerengere yala ambe malidi kono ambe tashibla ke malien nye barakela munu fene ni tora uka hake nyini doi kerengere ndo ka barakela uka hake de duma bibi na o yera yuye ubi dugu fambe fe ambe UNTM nga kene kambi nga kene wera ubi no no e central tota e system bola e CDTM bola o buni CMT farala nyokonga ambi mi fodron barakela koni inika hake kaka nga jamana fene naka musaka hake do barakela fene donc je crois que nous sommes presque à la fin. Nous sommes presque à la fin. Nous remercions vivement tous ceux qui ont fait le déplacement, tous les camarades de toutes les alors, les partenaires qui ont fait le déplacement. Bidon kerengere ne yaina aw yera yaye ko chakeda chamambi Mali kono chakeda chamambe donc barakela ubi Mali kono ambi do de ke alibi alaka to yirwa alaka baraku no ya bela jerani barakela ambi foli bla katuma foroba chakeda barakela ken yere barakela hali mununto o hokun konnala na bi foma ko secteur informel anga foli bu bela jereli ka fuye ku sambe alibi anga hakilito jamana ina anga hakilito jamana ka basila parce que afamba bu yere bulu
an ka hakili to jamana ka taa ɲɛ la o fɛnɛ fanba b'u yɛrɛ bolo an ka hakili to an denw na olu de an ka ɲɛsigi ye. Hakili jiginna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ san 2017 premier mai a ɲɛnamayara dakun min ka an ka jamana kɔnɔ jamana kiiriko ani jamana kɔnɔdenw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka hakɛ k'o ye jamana sɔrɔ yiriwasira dɔ ye. sanbɛ foli o bɛ ta ka ɲɛsin diɲɛ baarakɛla musomanw a n'a cɛmanw bɛɛ lajɛlen ma. Jɔfurancɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min ɲɛsinnen don an ka jamana kɔnɔ kunnafoni dilaw ma o ɲɛnamayara maison de la presse fɛ kunnafoni dilaw tɔgɔlaso don Dar es Salaam an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen min ɲɛsin bɛ kunnafoni dilaw ma a bɛ kɛ sababu ye kunnafoni dilaw ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka hakili jagabɔ kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ kunnafoni yɛrɛ dili lahalaw minnu bɛ yen nɔ ni olu kan ka dafa olu bɛɛ lajɛlen ka se ka perepere latigɛ ɲɔgɔn ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ɲinan dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen a bila bɛ minɛn min kɔnɔ ni u k'a ma ko thème dakun o ye kunnafoni dila wale kelen kunnafoniso baara kɛba a jɔyɔrɔ ye fɛn minnu ye kɛtaw la jamana kɔnɔ tuma min na ni gɛlɛya bɛɛ u k'a ma ko journaliste et homme de médias devoir et responsabilité en période de crise an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kunnafonidilaw tɔgɔlaso la maa min tun bɛ Cherifla TV Jabarani tɔgɔ la ka bɛn ni tarata tɛmɛnen ye Kafunɛ Bacile ni a ka jatala Ibrahima Kulibali kun don. An bɛ foli kɛ Mali journaliste bɛɛ ye ni fête anniversaire ni k'a fɔ journaliste bɛɛ ye presse bɛɛ lajɛlen ko bonne fête n'an ye jateminɛw kɛ n'i y'a sigi bakuruba la i b'a fɔ ko Mali kɔni kɔnɔ liberté de la presse respecté len kosɛbɛ mais o t'an n'an ɲina c'est-à-dire cas kelen-kelen minnu bɛ yen ni bugɔli bɛ se ka lase journaliste ma walima k'u enlever u t'an la ɲina olu kɔ an kɔni ka jateminɛ la olu fɛnmisɛn olu cas ninnu olu tɛ se k'a fɔ ko olu tɛ se ka an bila k'a fɔ ko liberté de la presse tɛ Mali la ka d'a kan n'i y'an ka journaliw lajɛ numéro hakɛ min bɛ Mali kɔnɔ bi na kunnafoni di sɛbɛnw ani radio ani télévision n'o yɛrɛ ko kura ye bi san tɛmɛnenw na ORTM kelen de don nka bi n'i ye télévision yɛrɛ jateminɛ a camanba de bɛ yen donc o bɛ mun yira o b'a yira k'a fɔ liberté de la presse de bɛ yen ni liberté de la presse tun tɛ yen olu structure ninnu bɛɛ tun tɛ sɔrɔ donc an bɛ se k'a fɔ bi kɔni alhamdulilayi mais an bɛ min fara o kan journalistes k'a dɔn k'a fɔ c'est vrai olu ka liberté de la presse u kɛlen bɛ k'a minɛ n'u bolo fila ye liberté de la presse fana kɛrɛfɛ mɔgɔw fana ka liberté bɛ yen mɔgɔw ka liberté min bɛ yen o fana ye mun ye u fana kan ka bato journalistes fana ka mɔgɔw ka liberté bato u kana baga mɔgɔw ma ka sɛbɛnni k'u kan walima ka kuma fɔ u ma min b'u mankutu tiɲɛ u sigida la donc ni o kɛra dɔrɔn an b'an yɛrɛ sɔrɔ situation kɔnɔ situation fana bɛ na ni journalistes ka liberté de la presse violeli ye c'est-à-dire n'an ko ko liberté de la presse ne bolo liberté de la presse a bɛ daminɛ fɔlɔ depuis rédaction yɛrɛ la et patron presse k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'i sera ka a tigi bɛ baara la e fɛ yen kalo tile fɔlɔ fo ka se kalo tile 30 ma a ka kan i ka salaire d'a tigi ma a bɛ se ka musaka kɛ n'o ye mais ni e ma salaire d'a ma k'a ka musaka kɛ n'o ye wa ale dun bɛna e fɛ yen e yɛrɛ t'a ɲininka a bɛ nana cogo min na a bɛ taa cogo min na e t'o dɔn a dun tɛ taa sen na moto b'a bolo fɛn wɛrɛ b'a bolo a bɛ obligé ka essence k'a kɔnɔ ou bien fɛn ou bien a bɛ taxi ta walima a bɛ sotarama ta o bɛ kɛ ni musaka dɔ de ye mais n'o musaka t'a bolo a bɛ obligé ka ko kɛ ko min tɛ bɛn dɔ bɛ se ka na wari d'a ma k'a fɔ ko bɔn ko karisa mankutu tiɲɛ a bɛ se k'o kɛ o wari kama nka ni e sera k'a bila condition na fitinin donc o tentation min b'o yɔrɔ la a bɛ kɛ sababu ye a b'o dabila donc moi je pense que patron de presse k'o yɔrɔ faamu k'a dɔn k'a fɔ liberté de la presse olu minnu ni a défenseur ba ye olu ye a liberté de la presse a défenseur ba ye olu ye wa a ko taabolo ɲuman b'olu de bolo u ka journalistes bila condition na. Anw fɛ yan an bɛ se k'a fɔ ko kunnafoni bɛ ba la n'i ye jateminɛ kɛ radio hakɛ min Mali la journal hakɛ min Mali la télé hakɛ min Mali la bi o b'a yira ko maliyɛnw kumafɔdayɔrɔ b'u bolo kumafɔyɔrɔ b'u bolo kuma laseyɔrɔ b'u bolo o de ye liberté de la presse ye a kɔrɔ bɛɛ ka kan ni kunnafoni na kunnafoni ɲuman kunnafoni a kuma na a n'a nafama
an bɛ se k'a fɔ an jɔyɔrɔ ni journaliste ka association bɛ ko Reporters sans frontières san o san u bɛ jamanaw bila ɲɔgɔn ye mun jamana mun na kunnafoniyaw baara kɛ karama kɔnɔ bonya kɔnɔ ani lafiya kɔnɔ ɲinɛ anw ka jɔyɔrɔ man ɲi an bɛ fɔ 122 na n'an y'an miiri san 5 tɛmɛnen kɔ an kun bɛ faransi ɲɛ an kun tɛmɛ Angleterre kan u b'a jira an kun jɔyɔrɔ kun ɲɛ kosɛbɛ mais o ko in na an tɛ se ka baga maa si ma na politimɔgɔw nɔ tɛ maa si nɔ tɛ ke jamana kɛcogo wɛrɛ don gɛlɛya min donna jamana kan san 2012 kɔnɔ an b'o gɛlɛya kelen kɔnɔ. Kunnafonidilaw ka don de ye bi ye ayiwa o don kɔnɔna na an ye sigi k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ bi maison de la presse la journaliste ka soba kɔnɔ yan nɔ an y'a yira k'a fɔ journaliste maa o maa i bɛ radio la wa i bɛ télé la wa ayiwa i bɛ journal papier la wa a kɛra cogo o cogo an kan ka damatigɛ wale fɛn o fɛn ye damatɛmɛ wale ye an kan ko an cɛsiri a ka ja o kana se ka sanuya an ka jamana kɔnɔ fɛn o fɛn ye damatɛmɛ wale ye a kɛra politique ye o a kɛra ayiwa dinako ye o a kɛra journaliste wɛrɛ ye o fɛn o fɛn n'a bɛna ni dan tɛmɛnen ye n'a bɛna k'an ka jamana lanɔgɔ n'a bɛna k'anw yɛrɛ lanɔgɔ journalistes kan k'a kɛ u kan ka ko bɛɛ kɛ ayiwa u kana sira sɔrɔ an ka jamana na bi baro de tun b'o de kan. A ɲininkali min don a jaabi tɛ se ka kɛ i n'a fɔ ɔhɔn wali ayi ka tugu n'i ye yɔrɔ caman lajɛ n'i ko ko yala kunnafonidila ma sata cayara an b'a fɔ tiɲɛ na ɲinɛ sata ma caya tiɲɛ na an y'a dɔn i n'a fɔ san tɛmɛnenw na ka taa bin mɔgɔw kan k'u bugɔ olu ma caya nka gɛlɛya dan t'o dɔrɔn ye gɛlɛya wɛrɛw bɛ minnu ye baarakɛyɔrɔ cogoya wɛrɛ ye minnu ye baara bi kɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya minnu bi jamana kan ni ani a baara bɛ kɛ ni sariya minnu ye n'olu t'u cogo la o bɛɛ bi jati o bɛɛ bi a jira k'a fɔ tiɲɛ na ale bi sira tɔ ka jan. Bangoni Jalakɔrɔji Safo Dabani ani Nɔnzɔnbugu olu ye ɲaɲani boloda ka jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita kunbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Jalakɔrɔji ndolati kɛnɛ kan ka sabu kɛ sira min kan ka bɔ Bangoni na ka tɛmɛ Jalakɔrɔji Safo ani Nɔnzɔnbugu fɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye o dabada ɲɛ fɔlɔ kɛ maa ɲɛma caman kun bɛ kɛnɛ ka sira in yɛrɛ a kuntala bi t'i jɔ kilomɛtiri 56 ɲɔgɔnna na min ye an ka minisiri min ɲɛsin bɛ sira dilanko ma ni o ye Madame Tarawele Seinabu Diop ye ani wasabulon ɲɛma honorable Isaka Sidibe ka taa se Mali silamadina ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyada Cherif Ousmane Madana Haidara ma olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ nka Cherifla TV jabarani tɔgɔ la maa minnu kun bɛ Amadu Kamara a n'a ka jatala Baba Keita ka sanga ni an ka jamana kuntigi Ibrahim Boubacar Keita a ka laɲini ye n'o de ye ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin jamana fan caman ma siraba kow la jiko ani kurankow la ni an b'o wele ko programme présidentiel 2016-2018 fɛn min ye ka Mali dugubaw n'a dugumisɛnw k'u bɛɛ lajɛlen sɔgɔ ɲɔgɔn na ni ka sira belebele a ɲuman ko o bila u ni ɲɔgɔn cɛ walasa u ka sanni feere sɔrɔ ani yiriwa u ka sabati n'o la ɲinina jamana kuntigi fɛ a ka nin programme kɛrɛnkɛrɛnnin in kɔnɔ. Maaw bɛ se ka cogo bɛɛ la ka dɔn cogo bɛɛ la Allah subhanahu wa ta'ala bi min dɔn o sakɛ hali n'i y'i fin hali n'i donna minɛn wo kɔnɔ ale Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛ b'i la a ka yelen b'i kan o yelen Ala k'o to an kan Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. An bɛ aw ladɔnnen k'a fɔ ko jamana kuntigi a kɛlen bɛ k'a la ɲini cogo min na yanni san 2000 ani san 18 cɛ jamana in fan caman de na siraba caman sɔrɔ a kɛlen filɛ ka min dabadanya fɔlɔ kɛ nin ye n'o bɛ bɔ Bankɔni Jalakɔrɔji Safo Dabani ka taa se Nɔnsɔnbugu ma o bɛna kɛ nɔgɔyaba ye ka ɲɛsin o sigidala mɔgɔw ma ka sababu kɛ gwɛlɛya mun b'u kan sirabako la o dogolen tɛ maa la. Alhamdulillah n bɛ Ala de fo ka Ala barikada birikiden fɔlɔ dali siraba in dalila ka bɔ an fɛ Bangɔni na yan ka taa fɔ Kolokani mara la président ka mɔgɔw kun y'an invité k'a fɔ u bɛ fɛ an ka ye kɛnɛ kan mais hali ni o invitation tɛ an kan ka ye kɛnɛ kan parce que nin y'an ka hɛrɛ de ye ni sira ka dilan yan fo Ɲɔnsɔnbugu o ye baara ye a bɛna an lafiya an ka déplacement na fo ka s'a dan na sira dun n'a dilanna
a b'i n'a fɔ sɔrɔ sira dayɛlɛla de a b'i n'a fɔ mɔgɔw ka kelenya sira dɔ dayɛlɛla parce que sira yɛrɛ tiɲɛ kama mɔgɔw bi fama ɲɔgɔn ma mais ni sira ka ɲi mɔgɔw bi ɲɔgɔn ye feerefɛnw bi tɛmɛ kalan bi falen sira yɛrɛ de ye ɲɛnamaya ye quoi mana o la ni président ko an ka taa sira dayɛlɛli biriki fɔlɔ da la ɲɔgɔn fɛ n'an balolen don o man ka kan kɔ o de y'an se o kana ka ala sago i sago an karamɔgɔkɛ n'o Seyid Cherif Usman Madani Haidara i n'a fɔ sanga ani wagati a bɛ deli ka a kɛ cogo min na fɛn fɛn bɛ kɛ hɛrɛ ye ka ɲɛsin sigida denw ma a bɛ y'o kɛnɛ kan wa ni siraba dabadanya da fɔlɔ in na a yera kɛnɛ kan wa a y'a ka nisɔndiya bonya ani karama min sera a ma a y'o yira nin kɛnɛ in kɔnɔ minisiriso min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma a ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa walawalali bɛ se ka kɛ lahala dɔw kan kɔsada in na an ka minisiriw ka ladala lajɛ sen bɛ ni o ye conseil des ministres ye u ye sariya sen la ɲɔgɔnna ta sariya sen ninnu bɛ fɛn minnu fɔ ka se ka walawalali kɛ olu kadara kɔnɔ kɛnɛya ani foroba bɛsɛya binaku kan o baara sigira sen kan ka bɛn ni araba don de ye walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ ko in yɛrɛ la Tata Ture Cherifla TV jamana tɔgɔ la ani Mohamed Sidibe a ka jatala olu kun bɛ sanuya nafa ka fara a jɔyɔrɔ bonyali kan bana kɛlɛli la jamana gouvernement ye ba don sanuya ko la ni sariya fila sigili ye sen kan o min n'a bɛ tali kɛ an ka du kɔnɔna sanuyaw kan fo ka taa se dumuni tobiko ɲuman Mali jamana kɔnɔ n'o ye décret régissant l'hygiène de l'habitant et celle de la restauration collective en République du Mali sanuya bɛ dɛmɛba kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ka kɛnɛya sabatiko ɲuman ma sabula a bɛ kisi kɛ ka bɔ kɔlɔlɔ caman ma kɛnɛya ta fanfɛ an ka du kɔnɔnaw la ani an ka dumunikɛta minnu n'an san k'u dun bolokɔnɔnaw fɛ sanni na sira fɛ fo ka taa se sirabadaw ma saniya taga sira fɛ an ka ministère ka baara don an kan ka baara kɛ ka taa saniya sira fɛ ka mɔgɔw lana ka taga u ka se ka u yɛrɛ u ka taabolo tagacogow yɛlɛma pour que ka saniya jogo dɔw ta ka saniya wale dɔw ta walasa u bɛ se ka kisi bana dɔw ma maintenant sariya sira fɛ komi kabini Mali bɛ yen nɔ anw yɛrɛ ye ko dɔn ka sɔrɔ 82 kuma gouverneur ka arrêté dɔ dɔrɔn de tun bɛ appliquer Bamako Mali dugu tɔw kun t'a la sisan an ye nin sariya belebele fila ninnu ta walasa a ka se ka kɛ Mali fan bɛɛ la komi mɔgɔ minnu b'u ka wuluwulujiw bɔ ka bila carré kɔnɔnaw la a ti bɛn ni sosow sigira la ka taa mɔgɔw kin a bɛ bana dɔw bila mɔgɔw la sisan dɔw bɛ tobili kɛ u b'a feere u ka dumuni ti mara ka ɲɛ a mana tiɲɛ ni mɔgɔ y'a dɔn a bɛ bana bila la sisan olu bɛɛ bɛ se anw ma an ka kɛnɛyasow la pour que an ka se k'u furakɛ ni dun ma se o dumuni nɔgɔlen ninnu ma ou bien vecteur ma sigi a la ka bana bila a la ou bien ka bana ta ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka n'a bila dumuni na n'i y'a dɔn a bɛ yɛlɛma i fɛ an kɔni bɛ fɛ de ka mɔgɔw wele ka na hali bi u ka sabali u ka jogow yɛlɛma sanction ka ɲangini man di mɔgɔ si ye a man di mɔgɔ si ye k'i den bugo i b'a nɛgɛn k'a nɛgɛn k'a nɛgɛn de a bɛ se bugɔli ma yɔrɔ min o b'a sɔrɔ a dama tɛmɛna donc an bi maliyɛnw an bi taga u fan fɛ a baara kɔni a man nɔgɔn an yɛrɛ b'a dɔn a man nɔgɔn mais mɔgɔw b'an bolo dɛmɛbagaw fɛnɛ b'an na gɛlɛya minnu b'o la a suguya ka ca gɛlɛya dɔw bɛ yen o bɛ bɔ an yɛrɛ la donc o gɛlɛyaw ti dɔwɛrɛ f'an an jogo yɛlɛma jogo dun bɛ yɛlɛma cogo di ni adamaden sanuya bɛ daminɛ an yɛrɛ de la n'an y'an yɛrɛbakun sanuya an bɛ fini min don k'olu sanuya an bɛ si yɔrɔ minnu na n'an ka sigidaw k'olu sanuya a ka ca Ala fɛ bana caman bɛ an sɔrɔ bi o bana ninnu olu bɛ ban pewu an ye kɛnɛyaso mɔgɔw baarakɛlaw ye ani bɛsɛya mɔgɔw de y'an ye donc an bɛ aw ladɔnniya nin ko in na an b'a daminɛ fɔlɔ ka kibaruyaw d'aw tulo kan aw ka kɛnɛya bɛ sabati cogo min aw kan ka fɛn minnu kɛ pour que k'aw kisi bana ma comme bamananw b'a fɔ bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye an b'o baara de daminɛ fɔlɔ mais sariya mana fɔ f'a ka labato de donc mais pour k'a ka labato an b'a ɲɛfɔ aw ye fɔlɔ aw k'a dɔn mɔgɔw bɛ taa sigidaw la k'a ɲɛfɔ aw ye dumuni feere yɔrɔw fana na k'a ɲɛf'u ye contrôle bɛ tila ka kɛ ni min ma sariya labato parce que n'e ma labato i bɛ kɛ sababu ye ka bana lase i kɛrɛfɛ mɔgɔ ma donc o dun t'an ka laɲini ye an bɛ yan nɔ ka kɛnɛya la sabati bɛɛ de ye jamana in kɔnɔ donc an b'a ɲini population fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ pour que k'u yɛrɛ sanuya k'u ka sigidaw sanuya
u bɛ dumuni minnu dun k'u hakili to a la u bɛ minnu san sugudaw la u k'u jija k'a lajɛ a ka kɛ fɛn sanuman ye parce que bamananw b'a fɔ ko kɔnɔbara tɛ ko. Ni sariya sen fila min talen filɛ nin ye n'a waleyara a bɛ kɛ sababu ye k'an kisi ka bɔ waleya jugu caman ma min bɛ se ka kɛ degun ye ka ɲɛsin an ka kɛnɛyaw ma. Ka aw ladɔnniya ka fɔ sanuya ko kuma bɛ an ka jamana kɔnɔ kabini san 1996 n'o ye san 1996 san ye. Nga a lakurakurayara juin kalo la san 2004 waati n'o ye san 2004 ye. O ɲɛsina kɛnɛya sabatiko ɲuman ma ani sigida sanuyako ɲuman walasa an ka sigida nɔgɔw kana kɛ kɔlɔlɔ ye jamanadenw ka kɛnɛya sabatiko ɲuman ma. Kumandukaw fe san o san olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲajɛ min dala seko ni dɔnko kɛnɛ don k'a ma ko festival de musique et danse traditionnelle de Kumantu a ta ko 5e 5e édition ɲɛnamayara ka daminɛ sibiri avril kalo tile 29 ka taa se mai kalo tile gale ma ni o bɛra ntɛnɛ ma san 2017 Kumandukaw fe an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a denbaya tun bɛ maa min bolo o ye sɛnɛkɛlaw tɔgɔla so APKM ɲɛma Bakari Togola ye minisiriw caman olu kun bɛ a kɛnɛ kan ka taa se minisiri kɔrɔw ma i n'a fɔ Bokar Tireta ni ale RPM ɲɛma ye ka taa se minisiri ɲɛma kɔrɔ Moribo Siribe professeur Cɔmɔgɔ Sangare ni o ye minisiri ye olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kan Amadu Kamara kun bɛ Cherifla TV jabarani tɔgɔ la. Kumantunkaden minnu sigilen bɛ Bamakɔ n'u ka ɲɛmɔgɔba ye Cɛkura Dunbiya ye i n'a fɔ u bɛ deli ka kɛ san o san u ka seko ani dɔnko ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a ɲɛsin u ma walasa k'a yɛrɛ k'a fɔ ko u hakili b'u u bɔyɔrɔ la ni an b'a wele ko festival de musique et de danse traditionnelle n'a denfaya bɛɛ lajɛlen tun dira Mali sɛnɛkɛlaw bagamaralaw mɔnikɛlaw ani jiriturulaw ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Elhaji Bakari Togola ye. Kumantu festival ni y'a ta ko 4nan ye mais a ta ko 4nan o ni sisan cɛ fɛn fɛn ye san 4 ye san 5 a b'o bɔ ka sabuya kɛ jamana tun bɛ bolo mun kan an nana ye an tɛna se ka to tan fo an ka essayer ka festival organiser an ka ressortissants minnu bɛ Bamako an n'olu mairie n'olu faralen ɲɔgɔn kan an ye nin ko in labɛn a bilama a kɛra lawasa ye cogo di Kumantu dugu 37 min bɛ commune kɔnɔ a dugutigi fara a musow kan fara cɛw kan bɛɛ y'i bolo du i kun walasa fɛn in ka se ka taa ɲa donc o ye ne yɛrɛ nimisa wasa kosɛbɛ ka ɲɛsin bi invité minnu nana n'i y'a jateminɛ ministre min bɛ kɛnɛ kan fɛn fɛn 4 5 a b'o bɔ député min bɛ yen o tɛ se ka compter ka ban o ye lawasa de ye ka dugawu kɛ hali bi ala k'a ni aw dɛmɛ. Nisɔndiya bɛ ne la vraiment bamananw y'o yira da de ko ni ko nisɔndiya b'a to ka tasuma fiyɛ n'a daji m'a fɔ a bunti b'a fɔ a nunji b'a fɔ ne bɛ yɔrɔ min na bi vraiment ne nisɔndiyalen don ne bɛ se k'a fɔ ne yɛrɛ fana kunnaja la parce que ni nin façon kɛra i tile rɔ o ye kunnaja de ye an bɛ barika da ala ɲɛ festival ne a ta ko 5nan de ne a kɔ hɛrɛ ala k'o d'an ma a labanko ɲuman ala k'o d'an ma ne kɔni ta hinɛ t'aw ne kɔni bɛ yɔrɔ min na bi nisɔndiya bolo tɔ foyi tɛ ne la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin seko ani dɔnko kɛnɛ ni nin tun y'a ta ko 4nan ye a kɔni kɛra fɛnba ye Kumantukadenw bolo sabula Kumantu dugu 23 u bɛɛ lajɛlen n'u ka fɔlifɛn an'u ka seko ni dɔnko o yera kɛnɛ kɔnɔ min b'a yira k'a fɔ ko hali bi ko seko ani dɔnko ko a talen bɛ ka don ba la Kumantu mara kɔnɔ. Kumantu festival tɛ dɔwɛrɛ tɛ an ka kɔrɔlenw an ka seko ni dɔnko o bɛ se ka dɔn cogo min na ne ye bi jama bɔra dugu 37 a mɔgɔ bɛɛ nana ka ɲɛnajɛ fɛn bɛɛ bɛ kan ka fɛn de fɔ an ye pour an ka se ka ɲinɛ an yɛrɛ kɔ a bɛ fɔ an ka kanw na ko jidɔn sodɔn yiridɔn yɛrɛdɔn ka fisa n'a fɛn bɛɛ ye n'i t'i yɛrɛ dɔn ko caman bɛ yen a bɛ tɛmɛ i kan. Ne nisɔndiyara k'a fɔ ne yɛrɛ ye Kumantuden ye Kumantukaw association k'a fɔ ne k'a ka parrain o diyara ne ye. Parce que o ne fait considération de mɔgɔ bɛ bɔ yɔrɔ min na n'i ma bonya sɔrɔ yen a ka gɛlɛn i ka bonya sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ hali n'i ye bonya sɔrɔ yɔrɔ ye n'i ma bonya sɔrɔ i bɔ yɔrɔ la fɛn jɔ de y'i jɛ o la a diyara ne ye et puis an bɛ fɛn min na festival k'a fɔ an kana ni dugu fɔli kɔrɔw ye dugu o dugu fɔli 5 fɔli 4 b'a bɛɛ la mais fɔli kelen ka choisi duguw kɔnɔ ka na an sigi tile 3 ka hakiliw falen o koba de i nana sannilaw i nana feerelaw i nana lamɛnnilaw a bɛ hakili dɔ di mɔgɔ ma a b'a to i bɛ hakili jabɔ min na n'i nana i sigi tulonkɛyɔrɔ waati dɔ ni juguman b'i kɔnɔ i bɛ ɲinɛ o kɔ et puis an ka cikɛyɔrɔw la dugu o dugu ni bɛ yen fɔli ninnu de bɛ cikɛlaw accompagner samiyɛ fɛ donc n'an ma ɲinɛ k'a fɔ fɔli ninnu bɛ an dɛmɛ ka cikɛ belebeleba kɛ foro kɔnɔ n'a y'a ciw sara an yɛrɛw de bɛ nimisa. Kumantukaw ka nin festival belebele ta ko 4nan ye tile 3 kɔnɔna na a kɛra
kulon nisɔndiya tasibila bonya ani karama ka ɲɛsin kumantu n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma k'a yɛrɛ k'a fɔ ko seko ani dɔnko k'a jɔyɔrɔ ka bon an ka ladala kow ani an ka dugu ɲɛtaa kan an b'a fɔ ko ala ka tako wɔɔrɔnan ala k'o yira bɛɛ lajɛlen na. O de bɛ dansigi dɔgɔkun kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn ka daw tulo kan ka fɔ laseli wɛrɛ ani maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Usumani Zogo de don yan'o cɛ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnn'a ma.